an bɛ masaya min miirili kɔnɔ o ko kan an ka taa ɲɛ dimanche tɛmɛnen an y'a bila yɔrɔ min na an b'a ta ye balimaw Yesu Kirista bɛ k'an jija ko an ka Ala ka masaya ɲini fɔlɔ ayiwa i bɛ se ka Ala ka masaya ɲini fɔlɔ cogo jumɛn na o ɲini cogo an bɛ ka o walawala o kɛtɔla an ko fɛn min ye ɲinili ye an ka o faamuya kari tɛmɛnen an jɔra yɔrɔ min na o ye nin ye ayiwa ɲinili o kɔrɔ ye mun ye balimaw nin kumasen fila de tugulen bɛ ɲɔgɔn na masaya ɲini fɔlɔ donc k'a ɲini ani fɔlɔ donc ka fɔlɔ ɲini o la nin kumasen fila a barika ka bon kosɛbɛ nin verset kɔnɔna la kumasen min yɛlɛmana ka kɛ ɲinili ye gɛrɛkan na zeteo o kɔrɔ de nin k'a ɲini ka segin k'a ɲini ani ka a ŋaniya k'a ɲini fo k'a ye ani ka i jija i barika bɛɛ la k'a ɲini fo k'a ye fo k'a sɔrɔ o kɔrɔ ko i bɛ ɲinini daminɛ k'a ɲini fo ka taa ye n'i m'a sɔrɔ i tɛ ɲinini dabila Yesu kan bɛ o de ma ani an y'a jira k'a fɔ fana ko nin verset ye ci de ye k'a di an ma sago t'an na nin ko la nin ye wajibi de ye an kan n'i tɛ Ala ka masaya ɲini sɛgɛ bɛ diɲɛ de ɲini na o fɛn fila de don i tɛ to cɛmancɛ la Yesu ko ne nana ni masaya ye k'a di aw ma a ye masaya denw de ye o la aw bɛ diɲɛ kɔnɔ nka aw tɛ diɲɛ ta ye o tuma ne nana masaya min d'aw ma a y'o ɲini fɔlɔ a y'a ɲini k'o faamu fɛn min de don parce que n'i m'a faamu n'i bɛ du kɔnɔ i tɛ du taabolo dɔn i tɛ du sariyaw dɔn i tɛ a jɛɲɔgɔnya kow dɔn balimaw i laban bɛ kɛ gɛlɛya ye du kɔnɔ duden tɔw ma o la Yesu t'a fɛ an ka kɛ ten a ka masaya kɔnɔ Matthieu sura 6 la verset 31 na a y'a fɔ ka jɛya a ko aw kana hami balimaw hami man ɲi hami bɛ dɔ bɔ mɔgɔ la de hami bɛ se k'ale saya lase mɔgɔ ma ayiwa mɔgɔ bɛ hami ko dɔ de kosɔn a ko aw kana hami aw ka magokow la i n'a fɔ an na mun dun an na mun min an na mun don donc an ka magokow bɛɛ kɛnɛyakow bɛɛ ti caman dara sɔgɔmada in na minnu bɛ an jija ani k'an jigi sigi balimaw Yesu kɛlen k'o fɔ verset 22 la Matthieu sura 13 an y'a ye fana a y'a fɔ ye ko ayiwa ko ŋɔniw cɛman ta kisɛ min binna ŋɔniw cɛma o ye mɔgɔ ye diɲɛ hamikow ani nin diɲɛ nafoloko nɛgɛkow ayiwa bɛ o tigi degun fo a tɛ se ka den kɛ balimaw ni Yesu ko k'an kana hami verset 13 sura 13 verset 22 la a ko kisɛ min binna ŋɔni cɛma an y'a fɔ ko dugukolo 4 a y'o de jira o dusukun 4 de ye dusukun kelen de bɛ yen dugukolo ɲuman ayiwa dusukun dɔ bɛ yen o bɛ wele ko ŋɔni cɛman ta a b'a dɔn ŋɔni filɛ nin ye ayiwa Yesu bɛ ka hami ko ani diɲɛ nafoloko nɛgɛkow a bɛ k'o kɛ ŋɔni de ye ŋɔni o b'a jira n na k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ hami ŋɔni de b'i dusukun na ni ŋɔni b'i dusukun na ŋɔni bɛ mun ŋɔni bɛ sɔgɔli de kɛ i b'a ye tuma bɛɛ ŋɔni bɛ dusukun sɔgɔ a bɛ joli bɔ i dusukun bɛ to ka joli de bɔ a bɛ sɛɲɛ i y'a ye e dusukun kɔni bɛ ka sɔgɔ tuma bɛɛ parce que i ka hami t'a to i bɛ ka hami ko min na i k'o sɔrɔ i bɛ si ɲɛna i dusu bɛ kasi i bɛ ɲɛji bɔ i bɛ taa yan fɛ i bɛ na yan fɛ i bɛ yɛlɛ yan fɛ i bɛ taa dugu ma i tɛ ɲɛ sɔrɔ a la donc o bɛɛ i bɛ yɛrɛ sɛgɛn k'i kɔnɔ gan o ye ŋɔni de ye min bɛ ka i dusukun sɔgɔ donc o dusu sifa o tɛ se ka damu sɔrɔ Ala ka masaya la o tɛ se ka kerecɛnya jabɔ o tɛ se ka Yesu ko jabɔ parce que i ka hami ka bon kojugu Yesu dun ko k'i kana hami o na sira fɛ ɲinini k'a ɲini o kɔrɔ ye mun ye balimaw k'a ɲini n y'a fɔ ne yɛrɛ ye ɲinini kɛ nin kumasen kan n ye kɔrɔ 11 de sɔrɔ a la bi an bɛna an da se 7 ma ni wagati ye a to an sera k'o kɛ k'a ɲini a kɔrɔ fɔlɔ o ye nin ye ka tugu a nɔ k'a ɲini ka tugu a nɔfɛ k'a ɲini poursuivre ayiwa ka tugu a nɔfɛ o kɔrɔ nin ye i bɛ ka fɛn min ɲini a b'i ɲɛfɛ
i bɛ k'a gɛn de fo k'a minɛ i b'a gɛn de fo k'a minɛ o la k'a tugu a nɔfɛ k'a ɲini k'i tɛgɛ d'a kan i tɛ sɛgɛn i bɛ taa ɲɛ f'i k'a sɔrɔ f'i k'i tɛgɛ d'a kan i t'a dabila balimaw o b'a jira n na k'a fɔ ko ala ka masaya gundo i tɛ taa cun kan dɛ k'a fɔ ko yesu ala ka masaya in falen bɛ gundobaw de la k'a fɔ k'e de bɛna cun u kan par hasard i bɛna bɔ dɔw kan ayi o tɛ a bɛ ɲini de ni min b'a fɛ ka ala ka masaya gundo dɔ ye k'a dɔn ɲinini daminɛ gundo de don wa n'a ɲinina a bɛ ye o de kosɔn n y'a fɔ ko f'i ka Matthieu sura 7 verset 7 faamu ala ka masaya hukumu kɔnɔna la to fini magoko deli o tɛ a ye deli kɛ an n'a sɔrɔli kɛ o kɔrɔ a kɔrɔ tɛ o ye a kɔrɔ ye nin de ye o la ka ɲinini kɛ ɲininikɛla ye sɔrɔlikɛla ye ni min bɛ ɲinini kɛ o bɛ sɔrɔli kɛ donc e kan ka taaɲɛ di ka tugu a nɔfɛ ka tugu a nɔfɛ bi an caman de bɛ an saliya ka bon an ti fɛ ka sɛgɛn hali baara yɛrɛ la an ti fɛ ka sɛgɛn Yesu ko in na an ti fɛ ka sɛgɛn ala ka masaya ɲinini la an b'a fɛ ko bɛɛ ka ta ka na di an ma an b'a fɛ a bɛɛ ka cun an kan ayi Yesu ka masaya a ko i k'a ɲini balima o ɲinini o bɛ na ni hali farikolo yɛrɛ dili ye o kɔrɔ de i bɛ bɔ i nɔ la i sigilen yɔrɔ kelen i t'a sɔrɔ ayi o de kosɔn Matthieu sura 13 la verset 44 la a ko ala ka masaya bɔlen bɛ nafoloba dɔ dogolen fɛ un trésor caché nafoloba dɔ min dogolen don ko cɛ dɔ ye a ye foro dɔ kɔnɔ a taara ka taa bolofɛnw bɛɛ feere walasa ka na foro in san nafolo dogolen in kosɔn ni m'a ye o b'a jira n'a k'a fɔ ko a kɛlen ka nafolo in dogolen ye a y'a ɲini de o fɛn min dogolen don n'i m'a ɲini ta ye o kɔrɔ ni a ye foro in sɛnɛ de k'a sen fo ka taa bɔ nafolo dogolen in kan a y'a ye tuma min na a ko ni kɔni n tɛ nin ko fɔ mɔgɔ si ye bilen n bɛ taa n bolofɛn bɛɛ feere n bɛ na nin foro san k'a kɛ n ta ye ni m'a ye donc ale bolofɛn bɛɛ o ka dɔn ayiwa nafolo dogolen in kɔrɔ nafolo dogolen de fɛnba ye wa ala ka masaya gundow de don gundobaw b'a kɔnɔ balimaw n'i b'a fɛ ka ala ka masaya gundo min sɔrɔ ɲinini daminɛ kabini bi o la kɔrɔfɔlɔ bɛ ɲinini na o ye nin ye ka tugu a nɔ poursuivre a filanan k'a ɲini o kɔrɔ de ye nin ye k'a kalan étudier k'a kalan k'a dɔn balimaw nin kɔrɔ ka bon dɛ c'est très profond n'a fɔra ka kalan a b'a dɔn ko kalan man di salabatɔ ye salabatɔ b'a fɔ a yɛrɛ ma ko ale hakili man di k'ale tɛ se kalan na ayi ala ka masaya denw ni senu bɛ maa o maa fɛ o bɛ se ka kalan kɛ Yesu yɛrɛ ko ni senu mana na a b'aw kalan a bɛ ko nataw jira aw la donc kalan o ye ɲinini kɔrɔ dɔ ye balimaw n b'a fɛ ka mun de fɔ i tɛ se ka na yan kari o kari ka n'i sigi dɔrɔn wajulu min bɛ kɛ k'i b'a bɛɛ enregistrer kunkolo la i tɛ se ne ka baara ye min ye o ye nin ye ka ala ka masaya kɔngɔ n'a minɔgɔ bila aw la ni kɔngɔ ni minɔgɔ bila i la e kan ka mun kɛ sisan e kan ka mun kɛ ne ye kɔngɔ bila i la ka minɔgɔ bila i la e bɛ mun kɛ sisan e bɛ taa dumuni ɲini k'a kɛ o tɛ wa i bɛ taa ji ɲini k'a min o tɛ wa donc ne tɛ dumuni kɔni d'i ma ne ye kɔngɔ bila i la ne tɛ ji d'i ma n ye minɔgɔ bila i la nka sisan e de bɛ taa dumuni ɲini balimaw o ye kalan de ye o kɔrɔ ye nin ye fɛn min ye kalan ye e de kan ka na ala ka egilizi kɔnɔ e de natɔ ni bigi kana e de natɔ ni kaye kana walisa min bɛ fɔ k'o sɛbɛn verset minnu bɛ di k'o sɛbɛn miiriliba minnu bɛ fɔ aw ye k'olu sɛbɛn n'i seginna so dɔgɔkun kɔnɔ e ka sigi ka hakili jagabɔ k'o kan pasteur ko Matthieu sura 13 ko nin dalen min fɔra k'o kɔrɔ ye nin ye i bɛ segin a kan i b'a kalan matigi ne dɛmɛ n k'a faamu ka taa ɲɛ k'a kalan o tuma n'i tɛ se ka sɛbɛnden kalan wajulu enregistrelen don an ka wajulu bɛɛ enregistrelen don a bɛ réseau fana kan i bɛ taa don yen i b'a kalan ayiwa an ka église techniciens u y'a daminɛ k'an ka wajulu bɛɛ labɛn an ka batolu bɛɛ labɛn ka to k'a bila YouTube kan
tubabukan batoli tɛmɛnen o bilara YouTube kan ni batoli min filɛ nin ye o bɛ k'a ta u bɛna labɛn k'a bila YouTube kan dɔgɔkun kɔnɔ mardi yɛrɛ a bɛ se k'a sɔrɔ donc segin k'a lamɛn mun de fɔra nin kumasen kɔrɔ ye mun ye nka siɲɛ caman an caman de bɛna ten bigi t'an bolo kayi t'an bolo foyi t'an bolo an hakili la k'an kunkolo bɛɛ bɛ se ka mara maa si kunkolo tɛ yen k'i bɛ se ka kuma min fɔra miniti 30 kɔnɔ k'i bɛ se k'a bɛɛ mara i tɛ se ekɔliden kalan min bɛ di a ma kilasi kɔnɔ mɛtiriw fɛ n'a taara so n'a tɛ leçon ta ni devoir kɛra a tɛ moyenne sɔrɔ leçon ta ye mun ye min fɔra i ye min sɛbɛnna k'a d'i ma k'i bɛ taa ɲɛ k'o kalan de k'a kalan fo k'a to i kunkolo la balimaw n'a fɔra ka ko ɲinini a kɔrɔ ye ka kalan ye balimaw ni de ko don an mago bɛɛ ka to ka sɛbɛnni kɛ karamɔgɔ nɔfɛ ka to ka sɛbɛnni kɛ dɔgɔkun kɔnɔ sigi ka miiri a kan balimaw anw yɛrɛ bɛ ɲinini kɛ mɔgɔ wɛrɛw ye wajuli kɛ ka kalanw di masaya ko la ne bɛna sɛbɛn o sɛbɛn ye min bɛ kuma masaya ko la sankolo masaya ko la n b'a san n b'a kalan n mana don ayiwa internet kɔnɔ wajuli fɛn fɛn kɛra masaya ko la n b'a bɛɛ ɲini n b'a bɛɛ kalan parce que n y'a fɔ ko san 10 kɔnɔ n tɛna wajuli wɛrɛ kɛ ni o tɛ donc n b'a ɲini k'a ɲɛdɔn o cogo kelen de la aw fana k'a ɲini k'a kalan k'a ɲɛdɔn k'a ɲini a sabanan a kɔrɔ ye nin ye kunnafoni fɛn fɛn bɛ a ko la k'a ɲini k'o bɛɛ faamu explorer o kɔrɔ ye nin ye k'a yɔrɔ ɲini kunnafoni min b'a ko la k'o ɲini k'o dɔn balimaw o fana o jɔyɔrɔ ka bon an ka ɲɛnamaya la n'i bɛ fɛn dɔ ɲini na balimaw i bɛ don a kɔnɔ k'a dogodogoniw bɛɛ lajɛ ala ka masaya dogodogoniw a bɛɛ lajɛ a soɲakɔnɔw a sobaw a sangaso a ko don a bɛɛ kɔnɔ i k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn taa dunna n'i ma taa dunna fɛn min bɛ dunna i t'o dɔn yesu y'a fɔ piyɛri jɔ fili dunna u taara dunna u ye jɔ fili u ye jɛgɛba sɔrɔ balimaw an dɔw bɛ yen danaya la hali bi an bɛ sanfɛ an bɛ daminɛni de la an ka faamuyali man bon danaya la an ye san caman kɛ yesu ko in na egilizi kɔnɔ mɛ an ka faamuyali man bon hali bi kalansen dɔw bɛ yen n'o nana i bɛ miiri ko kalan kura de don ayi e de tun ka faamuyali ma dunya ka s'a ma balima masaya min bɛ ko fɔ la an k'a ɲini ka don a kɔnɔ ka taa fa dunw na a ɲini ka dɔn yesu de ye masaya ko fɔ dɛ o tuma masaya in n'i danna da la fɛn min bɛ kɔnɔna la fo dogodogo la i tɛ bɔ o kalama dɛ f'i ka don de ka se fo dogodogo la o de bɛ wele ko explorer ala ko i ka masaya ɲini fɔlɔ i ka masaya sɛgɛsɛgɛ ka don a kɔnɔ o tuma wuli e m'a ye an ka mɔgɔ dɔw bɛ to ka wuli k'u bɛ taa tunga fɛ k'u bɛ taa nafolo ɲini tungankɛ u badenw bɛ yen a dɔw bɛ yen u bɛ yɛlɛ kɔgɔ u bɛ taa kɔgɔji kan u bɛ danger u bɛ nin bɛɛ kunbɛn fo u b'a fɛ ka taa yɔrɔ min na u hakili la ko nafolo bɛ sɔrɔ yen teliya la u bɛ taa yen u b'a ɲini k'a ɲini wa u caman bɛ taa u bɛ se yɔrɔ la o caman fana bɛ nafolo sɔrɔ ne ma da la ko jamana bɛ dugukolo kan bi k'i tɛ maliyɛn sɔrɔ yɔrɔ min na an bɛ Jerusalem an bɛ tagama la sago filɛ an bɔra min kalama dɔrɔn a taara tɛmɛ maliyɛn 2 bɛ u bɛ ka bamanankan fɔ la Jerusalem yan a bɔra min jelikaw de don jelikaw bɛ fɔ Jerusalem u bɛ nafolo ɲini na balimaw a ɲini ala ka masaya don a kɔnɔ a dun na ala ka masaya n'i y'o masaya ko fɔ i bɛ fanga ko fɔ gouvernement o tuma a ɲini k'a dɔn ala ka masaya kɔnɔ fanga ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di gouvernement ko bɛ cogo di kuntigiya ko bɛ cogo di e ka nin bɛɛ ɲini k'a faamu o tuma masaya kɔnɔ sariyaw bɛ yen masaya sariyaw o de ye nin ye balimaw a ɲini k'a dɔn ni mɔgɔ y'a bila i kunna n bɛ segin k'a n b'a fɔ siɲɛ caman ko e tilara bibili la k'e ye bibili faamu i ye nkalon tigɛ a ɲini k'a dɔn kabini kitabu kuma dira Musa ma fo bi mɔgɔw bɛ ka bibili kalan k'a sɛgɛsɛgɛ ne ka bibili kalan danna bamanankan ma a danna tubabukan ma walima anglais ma e tɛ se ka burukan kalan k'a kɔrɔ fɔ e tɛ se ka gɛrɛkan kalan k'a kɔrɔ fɔ e bɛ se ka a fɔ cogo di k'e ye bibili dɔn ka ban ti se parce que a sɛbɛnna o kanw de la o kanw la kumaw kɔrɔ ye mun ye
jaw kɔrɔ ye mun ye o de kosɔn masaya sariya a ɲini k'o dɔn masaya kɔnɔ fɛn wɛrɛ bɛ yen n'a fɔ culture o kɔrɔ de masaya laadaw ala ka masaya laadaw bɛ yen a ɲini k'olu dɔn diɲɛ laadaw bɛ yen an caman b'o dɔn mais ala ka masaya laadaw an tɛ bɛrɛ dɔn o la masaya kɔnɔ masaya nafoloko bɛ ɲɛnabɔ cogo di yesu kumana nafoloko la a ka masaya kɔnɔ koyi an dɔw hakili la ko nafoloko bɛ diɲɛ dɔrɔn de kɔnɔ o de kosɔn danaba dɔw bɛ taa diɲɛ kɔnɔ u bɛ taa sitanɛ fɛ ka nafolo ɲini masaya kɔnɔ nafolo bɛ yen nafoloko bɛ yen yesu ye nafoloko fɔ ala ye nafoloko fɔ ala ka mɔgɔbaw caman bɛ yen minnu ye miliyariw mara ka dugu kuturuw balo o bɛɛ bibili kɔnɔ masa solomani ko fɔra masaya de don a ɲini ka dɔn masaya nafoloko bɛ cogo di masaya kɔnɔ nafolo bɛ ɲini cogo di a ɲini k'o dɔn o bɛɛ de explorer masaya kɔnɔ adamadenya bɛ kɛ cogo di an ni ɲɔgɔn cɛ masaya denw ni ɲɔgɔn cɛ an ka adamadenya kalalen bɛ ɲɔgɔn na cogo di o bɛɛ fɔra o diɲɛ ka adamadenya kala cogo bɛ yen masaya denw fana ka adamadenya kala cogo bɛ yen a ɲini k'o dɔn balimaw masaya kɔnɔ jɛɲɔgɔnya min kan ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka na se fɔ furu ma ka na se tira ma nin bɛɛ balimaya jɛɲɔgɔnya o kalalen bɛ cogo di an ni ɲɔgɔn cɛ a ɲini k'o dɔn an b'a fɛ egilizi kɔnɔ ala ka masaya kɔnɔ ka an ka jɛɲɔgɔnya kɛ i ko diɲɛ b'a kɛ cogo min na o de la an caman bɛ yen an tɛ se ka ɲɔgɔn ko muɲu bilen an bɛ furufuru ɲɔgɔn kɔrɔ o de la an caman bɛ yen an ka furuw man di bilen parce que an bɛ k'an ka furuw minɛ i ko diɲɛ ka furu bɛ minɛ cogo min na i m'a ye n'a ganna min kɔ dɔrɔn o b'a bila kankananga ayi masaya kɔnɔ jɛɲɔgɔnya bɛ cogo di masaya kɔnɔ ayiwa taabolo les habitudes o bɛ cogo di i m'a ye nin bɛɛ de bɛ yen an ye siya caman bɛ yen an ka siyaw la taabolow bɛ yen mais n'an donna masaya kɔnɔ i ka siya taabolo n'i ko k'i bɛ ɲɛnamaya ni o kelen ye masaya kɔnɔ i b'a jɛ dɛ i b'a jɛ dɛ o tɛ o la an ka dɔn an ka ɲini k'a dɔn ayiwa masaya kɔnɔ ayiwa taabolo bɛ cogo di i man ka jɔ nin si la i bɛ taaɲɛ de k'a ɲini taaɲɛ fo dunna k'a faamuya n'o kɛra i bɛ taaɲɛ o la danaba min b'a ɲini ka taaɲɛ o bɛ taaɲɛ nka min t'a ɲini ka taaɲɛ o jɔlen bɛ to balimaw n dalen na yesu ko di ko dɔ bɛ min bolo dɔ n'a fara o t'a kan dɔ bɛ min bolo dɔ n'a fara o t'a kan e bɛ k'a ɲini i ye gundo dɔ ɲini i y'o sɔrɔ i bɛ ka taaɲɛ gundo wɛrɛ min bɛ k'o ɲini k'o faamu donc i bɛn'o fana sɔrɔ donc i bɛ sɔrɔli kɛ ka taaɲɛ donc dɔ bɛ min bolo dɔ bɛ fara o t'a kan fɛn tɛ min bolo a hakili la ko fitinin min yɛrɛ b'a bolo dɛ n'a tɛ ɲinini kɛ o bɛ bɔsi a la k'o di k'o fara dɔ wɛrɛ t'a kan balimaw an ka kɛ cɛ ni musow ye minnu bɛ ala ka masaya k'o sɛgɛsɛgɛ balimaw an t'an kunfɛ ala ka masaya kɔnɔ kunfɛ taama tɛ yen an tɛ ɲɛnamaya kunfɛ kow bɛɛ sigilen don masakɛ fɛ ka ɲɛ adamadenya kalacogo wa baara kɛcogo a kɔnɔ nafoloko a kɔnɔ jɛɲɔgɔnya a kɔnɔ an ka kalanko nin bɛɛ sigilen don ka ɲɛ a ɲini k'a dɔn o nasira fɛ masakɛ yesu yɛrɛ a bɛna dugukolo kan don min na a nana sɔrɔ masaya dɔw de fana bɛ dugukolo kan walasa k'aw dɛmɛ ka explorer k'a ɲini k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a faamuya n b'a fɛ ka n da se nin ma teliya la yesu kirista a bangera masakɛ dɔ tile la min bɛ wele ko César Auguste César o ye bonyali tɔgɔ de ye ayiwa rɔmɛkaw fɛ yen n'i kɛra masakɛ dɔrɔn i bɛ wele ko César i bɛ wele ko César i tɛ wele tɔgɔ la a bɛ n'a fɔ an fɛ yan ni mɔgɔ sigira dugutigiya la bɛɛ b'a fɔ dugutigi maa si tɛ dugutigi tɔgɔ wele i ye dugutigi tɔgɔ wele min b'a la i bɛn'o dɔn bɛɛ b'a fɔ ko dugutigi o tɛ olu fɛ fana o waati ni min kɛra masakɛ ye a bɛ wele ko César yesu bɛ na a bɛ bange waati min na o y'a sɔrɔ Auguste de ye César ye Luka sura 2 verset 1 a fɔra ko o waati la César Auguste ye ci fɔ ko a ka mɔgɔw bɛɛ tɔgɔ ka sɛbɛn donc ale de bɛna ci di o don a ka masaya kɔnɔ n'ale ye ci fɔ ni mɔgɔ min m'a kɛ kara b'i da la
a ye ci di ko mɔgɔ bɛɛ tɔgɔ ka sɛbɛn verset 2 o tɔgɔ sɛbɛnni fɔlɔ y'a sɔrɔ ayiwa Quirinus o tun ye Syrie jamana gouverneur ye donc César ale sigilen bɛ Rome ka d'a kan a tun bɛ ka diɲɛ mara o wagati a ka fanga bɛ yɔrɔ bɛɛ a ka sɔrɔsiw bɛ yɔrɔ bɛɛ o tuma a ye Syrie a ye mɔgɔ dɔ sigi ye k'o kɛ gouverneur ye min tɔgɔ ko Quirinus ayiwa balimaw munna César ni Quirinus tɔgɔ bɛ fɔ yan i bɛ se ka nin ko sɛgɛsɛgɛ hali Romɛkaw ka sɛbɛnw la bi n'i taara internet kɔnɔ bi César Auguste ye jɔn ye u b'a fa tɔgɔ f'i ye k'a ba tɔgɔ f'i ye a bangera dugu min na a ye san hakɛ min kɛ masaya la a nana masaya la cogo min na a ye fanga ɲɛnabɔ cogo min na a ye gouverneur sigi diɲɛ kɔnɔ fan bɛɛ cogo min na nin bɛɛ bɛ f'i ye Yesu nana sɔrɔ o de bɛ yen masa Yesu nana sɔrɔ masakɛ César o ka masaya de bɛ fanga la dugukolo kan i y'a ye Quirinus fana ale tun bɛ gouverneur la Syrie gansan tɛ o Syrie tɛ Israël ye Syrie bɛ Israël sanfɛ nka Quirinus tun ye mɔgɔ ye ni César ko min a b'o kɛ a b'o wajibiya bɛɛ lajɛlen kan o tuma a fɔra ko bɛɛ ka t'i tɔgɔ sɛbɛn donc César ka nin ci o de bɛna kɛ sababu ye ka mɔgɔ bɛɛ bila taama la bɛɛ bɛ bɔ i nɔ la i sigilen bɛ yɔrɔ min na n'o t'i fadugu ye i wolodugu ye i bɛ taa i fadugu la i bɛ taa yen donc o de kɔnɔna la Yusufu ni Mariyama bɛ bɔ Nazareth a kɛra wajibi ye u ma wa ni nin sariya fana kun tɛ ni nin ci kun tɛ ne tun ma da la ko Yusufu bɛ sigi ka miiri k'a fɔ ko Mariyama kɔnɔma filɛ den min na masiya de don kira kumaw y'a fɔ k'a kan ka bange Ju de Bethlehem donc n bɛ taa ni Mariyama ye walasa a ka jigin ye o tun tɛ jigin Yusufu kɔnɔ koyi Ala yɛrɛ y'o dɔn o de kosɔn Ala bɛna tɛmɛ César ka ci fɛ walisa Yusufu ka bɔ ni Mariyama ye ka na n'a ye fo Bethlehem i m'a ye ayiwa sisan Mariyama jiginna denɲɛni ka dolo yera jamakulu dɔ fɛ ko ayiwa dɔnbaw olu de bɛna sisan tulu fili tasuma kan olu fana selen Jérusalem olu ye dolo ye olu kun da Jérusalem kan parce que nin ye Yahutu ka masakɛ dɔ de ka dolo ye donc u nana Yahutu dugu la n'i nana o dugu la masakɛ tɛ taa sigi burusi kɔnɔ masakɛ bɛ faaba de kɔnɔ donc u nana faaba kɔnɔ Jérusalem u selen Jérusalem dolo tununna u la nin bɛɛ kɔrɔ de bɛ nin bɛɛ la nin bɛɛ ye Ala ka baara ye dolo tununna u la u bɛ mun kɛ sisan ni masakɛ de bangera donc u bɛ taa masaso de kɔnɔ tuma na o b'a sɔrɔ Hérode bɛ masaya la u ko ayiwa an kɔni sera aw fɛ yan bi an taama kan ka di an ye masadolo dɔ de ye masakɛ dɔ bangera an nana k'a bato kabini n'o kɛra bibili ko Hérode hakili wulila ko daga wulilen a ja tigɛra a kun bɛ ɲɔgɔn gosi masakɛ dɔ ka bange ne masakɛ Hérode ka so kɔnɔ yan ne masakɛ Hérode ka dugu kɔnɔ ne ka mara kɔnɔ ni kabako ye i y'a ye a y'a ɲini k'a bɛ denkɛnin fa donc masakɛ Hérode ale tun bɛ masaya la Hérode Yesu bange waati la o Hérode o de bɛ wele ko Hérode Antipater o de Hérode bɛɛ fa ye sisan Yesu b'a ka baara daminɛ a bɛna san 30 sɔrɔ a bɛ baara daminɛ a ye baara daminɛ fana ayiwa masayaw cogo yɛlɛmana Luka sura 3 la verset 1 a fɔra ko Tibère César o ka masaya san 15nan la i m'a ye o y'a sɔrɔ Ponce Pilate tun ye gouverneur ye Jude kunna Hérode tun bɛ Galile jamana kunna a balimakɛ Philippe tun bɛ Iture ni Traconite jamanaw kunna Lysanias tun bɛ Abilene jamana kunna Tibère César Auguste sara ayiwa a fɔra ko Tibère sigira masaya la Auguste nɔ la a fana kɛra César ye mais k'ale ka masaya san 15nan Yesu ye baara daminɛ o b'a jira k'a fɔ ko Auguste sara k'a sɔrɔ Yesu bɛ san 15 ɲɔgɔnna de la a ye san 15 wɛrɛ k'o kɔfɛ san 30 o bɛnna ni Tibère ka masaya san 15nan ye donc a ye baara daminɛ i y'a ye donc ni Tibère fana nin ko bɛ sɛbɛnw na donc nin bɛɛ ye ko ye bɛɛ bɛ se ka min sɛgɛsɛgɛ i ye chrétien i tɛ chrétien i bɛ se k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn Yesu bɛ masaya min kofɔ o nana masaya wɛrɛ min sɔrɔ dugukolo kan n'a y'a ka baara kɛ o kɔnɔna la balimaw o bɛɛ de b'an dɛmɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o de la Yesu ko tɛ nziri ye nziri tɛ a bɛ histoire la a bɛ sɛbɛnw la a bɛ yen
an ka Ala ka masaya kɔnɔkow sɛgɛsɛgɛ. Nin ye misali ye k'a jira aw la k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli o b'an dɛmɛ ka ɲinifɛn sɔrɔ. Ala ka fɛn bonta fɔlɔ ye mun ye? Masaya. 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 Masaya fɔlɔ. A naaninan, ɲini k'a ɲini kɔrɔ wɛrɛ min b'a la o ye nin ye k'a faamu, comprendre, k'a faamu. Balimaw, nin de ka bon a bɛɛ ye, nin point, nin fɛn nin k'a faamu nin de ka bon a bɛɛ ye. I bɛ se ka ɲinini kɛ. Fɛn min bɛ sitanɛ jatigɛ, ka sitanɛ siran i ɲɛ, hali ka gɛrɛ i la k'o bali, o ye nin de ye. Ni min ye masaya faamu, ni min ye masaya kalanw faamu, ni min ye masaya kow faamu. Balimaw, i bɛ ka ɲinini kɛ, o tɛ sitanɛ siran i ɲɛ. I bɛ ka kalan kɛ, o tɛ sitanɛ siran i ɲɛ. Hali n'i bɛ ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kɛ ka don dun na ka taa fo dogodogoniw na, nin si tɛ sitanɛ siran i ɲɛ. Nka i bɛ ka min ɲini n'i y'o faamu tuma min na, sitanɛ b'a dɔn ko sisan kɔni ale ka fanga foyi t'i kan. Wa a bɛ min kɛ sisan a bɛ wuli de k'i kɛlɛ. Awɔ. O de kosɔn i b'a ye masaya wajulu yɔrɔ ka suma an ka egiliziw kɔnɔ. Parce que sitanɛ t'a fɛ an ka faamu. A bɛ na ni wajulu se wɛrɛw ye, an karamɔgɔ bɛ girin minnu kan. An bɛ dannabaaw kunkolo fa n'olu ye. Nka Yesu nana ni masaya min ye, o kalan, o gundo dɔnniya, olu wajulu ka dɔgɔ an ka egiliziw kɔnɔ. Ne na tuma min na 2015 fo bi n bɛ ka ɲinini kɛ masaya de ko la. Balimaw, a ye lafiya min di yan n b'o dɔn. O de la n'i ye masaya faamuya, balimaw i lafiyalen don. Nka sitanɛ b'i kɛlɛ dɛ. A b'i kɛlɛ parce que e de ka jugu a ma. E de ka farin a ma. A tɛ se i la. Biɲɛw kiri la. A b'i tɔɔrɔ ja ka biɲɛw sama ka taa n'a ye i nɔfɛ. A bɛ tɔgɔcɛnni ko, mafiyali ko, a bɛ nin bɛɛ lase i ma. Nka a tɛ se i la. A tɛ se i la. A tɛ se i la. O de kosɔn Yesu y'a fɔ ko mɔgɔ min ye masaya ko mɛn k'a faamu, entendre et comprendre, k'a mɛn k'a faamu, k'a mɛn k'a faamu. Balimaw, mɔgɔ wɛrɛ si ka kalan walima mɔgɔ wɛrɛ si ka dɔnniya man ka i impressionner, c'est à dire que ka i dabali ban quoi, k'a kɛ karisa kalannen don, karisa bɛ ko dɔn, karisa f'i bɛ tigɛ i yɛrɛ t'a la. Ayi, ɲinini kɛ. Ale ye ɲinini de kɛ o. I fana ka ɲinini kɛ. Ale ye min ɲini ka min sɔrɔ o t'i ta ye. I fana ka ɲinini kɛ. I na sɔrɔli kɛ, o de fɔra. Ɲinini kɛ, i bɛ sɔrɔli kɛ, da kɔngɔ da bɛ yɛlɛ i ye. Ɲinini kɛ ni barika bɛɛ ye, ni seko bɛɛ ye, ni dusu bɛɛ lajɛlen ye. Balimaw, e kan ka se kundama dɔ ma, fo i fana b'a fɔ, ayiwa sisan kɔni n y'a faamu. Sisan kɔni n ye nin faamu. E m'a ye, ko caman ye an sɔrɔ. An ye sariya sɔsɔli ko caman kɛ, dɔnbaliya don. Dɔnbaliya don. O de kosɔn mɔgɔ caman bɛ nimisi k'a fɔ ko ni ne tun ye nin faamuya san 5 tɛmɛnen san 10 tɛmɛnen, nin kun tɛ ne sɔrɔ. Nin kun tɛ ne sɔrɔ. Ni danaba ye furu faamu, Ala ka masaya miirili kɔnɔ, a tɛ furu sa. Furusa y'a faamubaliya de ye o. Furusa ye faamubaliya de ye. I ye diɲɛ ta faamu, komi diɲɛ kalan ni ko furu bɛ se ka sa, o la i ye furu sa. N'o tɛ n'i tun ye Ala ka masaya ta faamu, i tɛ furu sa. O de la, o ko minnu bɛ yen n'olu ɲɔgɔnnaw y'an sɔrɔ, an bɛ mun de kɛ sisan? A faamulen kɔfɛ, fa ɲini Ala fɛ. Fa ɲuman de don, a dusu ka di, a bɛ yafa. A bɛ fɛnw bɛɛ kuraya. Yafali sɛbɛn ɲini, matigi, nin ne sɔrɔ. Nka n'a sɔrɔ ne tun ye nin faamuya, n ye min faamuya bi n y'o faamuya o don, tiɲɛ na n kun tɛ don nin sira kan. Matigi yafa n ma. Matigi ko n yafara. A b'o jɔsi ka bɔ yen. Balimaw, a ɲini k'a faamu. Tuma dɔ, i bɛ kalan dɔ mɛn Ala ka masaya ko kan. A mɛn waati ani i bɛ taa faamuya waati min na, i bɛ taa sɔrɔ furancɛ jan b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛɛ tɛ a faamuya yɔrɔnin kelen. Nka i bɛ waati ta ka to k'a miiri kɔnɔ, ka to ka sɛgɛsɛgɛ
fo a bɛna fɔ n y'a faamu sisan o la o don i b'o bila baara la setanɛ tɛ se labilen o de kosɔn an kan ka ɲini k'a faamu setanɛ bɛ sigi ni min ye tuma bɛɛ o ye nin e kana faamu fiyewu o de kosɔn dusukun naani in na saba bɛɛ bɛ minnu m'a faamu donc n'i ye danaba naani ta k'olu jɔ i bɛ taa sɔrɔ kelen de bɛ min bɛ ka masaya kalanw faamu ani k'a baara ka ɲɛ tɔ saba bɛɛ gɛlɛya b'olu la gɛlɛya b'olu la danabaw don mais u m'a faamu u m'a faamu k'a ɲini a kɔrɔ duurunan o ye nin ye apprendre k'a dege voilà merci k'a dege degeli dɔw hakili la k'olu tɛmɛna degeli kan mɔgɔ si tɛ kɔrɔ ni senu ka ekɔli ma i kɔrɔla kilasi kɔnɔ taa ma d'accord mais ni senu ka kilasi maa si tɛ kɔrɔ o ma mɔgɔ si tɛ kɔrɔ o ma a ɲini k'a dege ka ala ka masayaw ɲini k'a dege degeden écoleden a bɛ fɔ apprenant voilà balimaw an bɛɛ ka an don ni senu ka école la an bɛɛ k'an yɛrɛ jate masaya degedenw ye degeden i bɛ talon degeden i bɛ se ka bin i bɛ wuli degeden i bɛ se ka langa i bɛ taa nka a bɛna se yɔrɔ dɔ la i mana dege ka s'a la i jɔlen bɛ to i bɛ taama ka fɛrɛ fiɲɛ bɛ ci fɛn bɛɛ bɛ kɛ i tɛ talon i ɲɛ bɛ sira la ka ɲɛ i ɲɛ bɛ dingɛ la ka ɲɛ i bɛ pan kunna taama bɛ ɲɛ boli bɛ ɲɛ an ka kɛ degedenw ye o de kosɔn i tɛ se ka fɛn dege n'i ma sigi karamɔgɔ dɔ senkɔrɔ Luka sura 10 verset 39 ka se 40 ma muso dɔ de bɛ kofɔ yen muso in balimamuso dɔ tun b'a fɛ ko Marite balimakɛ dɔ tun b'a fɛ ko Lazare Yesu tun bɛ don du in kɔnɔ siɲɛ caman n'a tun bɛ bɔ ka na Jerusalem tuma o tuma a tun tɛ pan du in kɔnɔ a bɛ don ka foli kɛ ka ji min ka to dun a bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ a n'a ka kalandenw nka a na o na Mariyama bɛ sigi Yesu sen karamɔgɔ sankolo masaya kibaruman dɔ fɔ n ye sankolo masaya gundo dɔ fɔ n ye a b'i sigi Yesu sen kɔrɔ degeden o waati kelen na i bɛ Mariti a bɛ girin a bɛ taa an fɛ a bɛ na an fɛ a bɛ don an fɛ a bɛ n bɛna mun tobi ka di Yesu ma bi Lazare o mago tɛ ko la a b'a ka balon ta a b'a ka marasi ta a bɛ taa ka gɛrɛn na o de kosɔn Yesu y'a to yen a ka don fɛn in kɔnɔ fo tile 4 ko ni basa kuma tigɛ a tɛ dingɛ da ye n'i bɛ taa sura 12 kalan Yohana i ya Lazare kunnen de kɔfɛ Yesu bɛna don du kɔnɔ i bɛ Lazare sigilen sɔrɔ Yesu kɛrɛfɛ a y'a faamuya o nka Mariyama ale tun bɛna k'a ɲini Yesu kalan tɛ biya o fɔ n ye Yesu b'o fɔ a ye Marite b'a ka baara la wa n'a tilala n'a ko dumuni sigira Yesu bɛna dumuni kɛ Yesu tɛ fɛn fɔ a ye nka don dɔ sa a sɛgɛnna kɔnɔ ganna a hamina baara ka ca kelen ma a nana Yesu a Yesu kɔrɔfɔ de koyi ne balimamuso sigilen bɛ ten ka ne ye baara la o tɛ fɛn k'e la wa a kɔrɔfɔ k'a ka wuli k'an dɛmɛ Yesu ko Marite e kɔni bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn k'i kɔnɔ gan fɛn caman na fu Mari ye i kɔrɔmuso ye min ɲɛna tɔmɔ o ye niyɔrɔ ɲuman de ye e bɛ min na o tɛ niyɔrɔ ɲuman ye o man ɲi Mariyama ye min kɛ o de ka ɲi wa o tɛ bɔsi a la n t'a fɔ a ka wuli degeden balimaw e ye degeden bi wa o de kosɔn bɛɛ ka i sigi Ala ka kuma senkɔrɔ balimaw a ɲini sa e danabaw jango jeunes balontan ka di minnu ye u bɛ diɲɛ balontanaba bɛɛ tɔgɔ dɔn bi u bɛ se k'a lisi kɛ fo 100 u b'a bɛɛ tɔgɔ fɔ ka na nin bɛ jouer an fɛ nin bɛ jouer an fɛ k'u ka contrat fana fɔ u bɛ wari min sɔrɔ contrat la u b'a bɛɛ fɔ mais e k'a fɔ dɔrɔn k'u ka Yohana sura 3 verset 16 f'i ye Ala ye diɲɛ kanu hali f'a ye u bɛ taa ka u t'a dɔn parce que u t'a ɲini ka don Bible ka école la danabaw diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi diɲɛ bɛ ka taa ni mɔgɔ caman ye
diɲɛ bɛ ka taa ni masakɛw ye diɲɛ bɛ ka taa ni jamanaw ye a bɛ ka taa ni fangaw ye diɲɛ tilara marabaaw la danaba i kana to masaya ka tila i la i don masaya ekɔli la na masa Yesu senkɔrɔ na ka Ala ka kuma senkɔrɔ a to ni senu ka i kalan o ka fisa i ka to ka wuli i yɛrɛ ma bi a lajɛ kɛ hali sini sɔgɔma dɔ bɛ wuli a b'a auto proclamer pasteur intel a ma taa école biblique la a ma taa foyi la jamakulu t'a kɔ minnu sera a ka weleli la nka a bɛ wuli ne ye pasteur de ye wa sini n'a ye baara daminɛ i bɛ taa an ka danabaw camanba de bɛ boli ka taa yen parce que a bɛ to k'aw fifa k'aw bɔ ka bin a bɛ to ka kobaw miiri k'a fɔ i ka du kɔnɔ nin bɛ a b'a dɔn sisan problème i bɛ problème kelen sɔrɔ i b'a sɔrɔ du 100 kɔnɔ i b'a sɔrɔ du 100 kɔnɔ ne bɛ se k'a fɔ sisan misali cɛ dɔ bɛ yen a sɔrɔ a sira ɲɛna a ma sunɔgɔ dɔ b'aw la min ma sunɔgɔ sɔrɔ o tigi bɛ na pasteur cɛ Ala y'a jira pasteur la Ala ye ne ka ko jira pasteur la k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ n y'a fɔ parce que e bɛ se ka cɛ 200 sigi cogo di ko dɔ ma si a ɲɛna i muso ka dusukasi yɛrɛ i si ɲɛna fɔlɔ n'i jɔ muso ma ko muso dɔ bɛ yan kɔnɔdimi gɛlɛn b'a la a bɛ tɔɔrɔ a bɛ taa k'i kuru y'a fana sa kɔnɔdimi tɛ muso jumɛn minɛ dɔ tɛ yan déjà min n'a ka kɔnɔdimi sigilen bɛ yan i m'a ye karamɔgɔw y'o faamuya o tuma bɛ mɔgɔw hakili wuli ten ka mɔgɔw sama ten ka kɛ i n'a fɔ Ala bɛ kumaw fɛ ka sɔrɔ foyi e bɛ ka mun dege i bila ni senu ka ekɔli la kɛ degeden Ala ka masaya degeden a ɲini k'a kalan k'a dɔn k'a faamu i ko Mariyama a 6nan k'a ɲini a kɔrɔ de ye k'a jate considérer k'a jate minɛ voilà k'a méditer ka miiri a la k'a sɛgɛsɛgɛ voilà k'a jate minɛ kosɛbɛ o de sɛgɛsɛgɛli ye kana tugu kow la ten Ala ka masaya sɛgɛsɛgɛ a ɲini k'a sɛgɛsɛgɛ ka to ka Bible dayɛlɛ dimanche dɔrɔn o danabaw ka ca bi dɛ ni dimanche tɛ o tɛ maga Bible la an bɛna taa église la n ka Bible yɛrɛ bɛ min de tellement que dɔw yɛrɛ t'u ka Bible yɔrɔ Suzanne i ye n ka Bible lamin Suzanne i ka Bible ta n'e tun b'a kalan don o don i b'a bila kunna i b'o dɔn tellement que Bible ta yɛrɛ goyara an dɔw ye bi an ka téléphone o de kɛra Bible ye voilà o de kɛra Bible ye kunun an tun bɛ séminaire la Bangoni église la Bangoni district a église locale bɛɛ karamɔgɔw bɛɛ n'u musow bɛɛ ɲɛminɛbaw bɛɛ jeunesse musow église conseil ka ca mɔgɔ 300 ye an tun b'o séminaire de la o disi président ma i b'a interdit sariya bɔ karamɔgɔ si kana wuli k'i jɔ ni téléphone ye chaire la ne jɔ ni téléphone ye Bible ya e bɛna fɔ ko Bible b'a kɔnɔ fɛn wɛrɛ t'a kɔnɔ wa e yɛrɛ bɛ to wajuli la i bɛ ka verset kalan message dɔ bɛ don yanni k'o lataa fɔlɔ e yɛrɛ bɛ jɔ i hakili yɛrɛ o bɛ talon fɔlɔ technologie taara ɲɛ tiɲɛ don a ye bɛɛ t'u san dɛ n'o tɛ don dɔ i ka téléphone bɛ bloqué kaki nin fɛn filɛ nin bɛɛ bɛ se ka bloqué kuran tigɛra sisan machine tun ma jɔ wa kunnafonidila tun bɛ ka kunnafoni di kan bɛrɛ t'a kun muso don kɔfɛ mɔgɔw bɛɛ m'a mɛn donc nin fɛn ninnu filɛ nin ye an tɛ se ka danaya k'u la o de kosɔn nin de ɲɔgɔn tɛ sɛbɛn ɲɔgɔn tɛ balimaw k'a jate minɛ i ka Bible kalan Bible kalan o kalan n'i ye mot dɔ ni sera mot dɔ ma n'i y'a faamuya tɛrɛ ci a kɔrɔ sɛbɛnninw k'a kɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ o jateminɛbaw kɛ i bɛ taa sɔrɔ n'i y'u ka Bible ta k'a lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna nin Bible bɛ kalan ne voyagera siɲɛ dɔ la ka taa Wagadugu a don ni denmisɛnninw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ olu tun bɛ kɔfɛ an nana mobili jɔyɔrɔ dɔ la an kan ka don du dɔ kɔnɔ ja olu ye kɔfɛ vitre jigin ne m'o dɔn ne ka saki bɛ kɔfɛ an bɔra ka don dɔw nana ka ne ka saki ta n ka fɛn bɛɛ tun b'a kɔnɔ
saki in talen ne ka bibili kun b'a kɔnɔ bibili ne ma dala ko page kun b'a la sɛbɛnni tɛ yɔrɔ min na a tigi ye mun kɛ a ye n ka bibili ani munna minnu bɛ n'a mago to la k'olu don mana dɔ kɔnɔ ka t'o bila église dɔ da la église dɔ da la ayiwa danaba dɔ y'a ye o y'a ta ka taa di pasteur ma pasteur ye bibili ye a ko non ko nin tigi ye pasteur de a y'a lajɛ a taara n tɔgɔ sɛbɛnnen sɔrɔ bibili kan pasteur Pierre Dako Bamako Mali a tigi bɛ Kamisa de dɔn a ye Kamisa wele ko a ka pasteur ka bibili bɛ ne bolo yan o ka don ne bɛ ka n ka bibili ɲini Kamisa ka sɔrɔ ka ne wele ka yɔrɔ adresse fɔ ne taara n ka bibili minɛ balimaw a ye bibili a y'a jate minɛ a y'a jate minɛ a ye kɛ bibili kalanba a bibili kalan nege ka don an na a kalan nege ka don an na tan tɛ n bolo tan tɛ n bolo tan tɛ n bolo tan tɛ e bolo ka Ala ka masaya sɛgɛsɛgɛ ka ɲinini kɛ hey i bɛ boli la min nɔfɛ o ye hami ko de bɛ hami bila i la o de bɛna i bana ka dusukundimi bila i la Yesu de ko ten kana hami a ye Ala ka masaya ɲini fɔlɔ ɲinini an bɛ k'o de fɔ a 7nan an bɛna jɔ min kan o ye nin ye k'a ɲini o kɔrɔ ye nin ye k'a ŋaniya kosɛbɛ désirer connaître ka a nege minɛ ka dɔnniya nege minɛ voilà ka dɔnniya nege minɛ bon sisan n b'a fɛ an ka verset in kalan cogo wɛrɛ la Yohana Matthieu sura 13 sura 6 verset 33 Yesu ko aw ka Ala ka masaya ni a ka tilennenya ɲini fɔlɔ ni o kɛra fɛn tɔw na fara olu kan n b'a fɛ an ka verset in kalan nin cogo la k'a kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye donc ka a ka ja i dusu ye ka Ala ka masaya dɔn o ye fɔlɔ ye k'a ŋaniya k'a dɔn filanan masaya fɔlɔ nege poursuivre ayiwa sabanan ka masaya kalan naaninan ka masaya sɛgɛsɛgɛ duurunan ka masaya faamu wɔɔrɔnan ka masaya dege a 7nan ka masaya jateminɛ kosɛbɛ n'o kɛra fɛn tɔw bɛɛ bɛna di i ma fɛn tɔw ninnu olu t'an ka ɲinitaw ye ko an ma se o ma fɔlɔ an da bɛna se o ma o ye pilisiw de ye o de kosɔn balimaw fɛn min ye Ala ka fɔlɔ ye o ka kɛ an ka fɔlɔ ye ni Ala ye kari wɛrɛ jira an na a tɔ min bɛ yen an bɛna an da se o ma hali bi ɲinini kɔrɔ ye min an bɛ k'o de ɲɛfɔ Ala k'an bɛɛ kɛ ɲininikɛlaw ye ɲininikɛla de ye sɔrɔlikɛla ye ni min bɛ ɲinini kɛ o bɛ sɔrɔli kɛ nka ni min tɛ ɲinini kɛ o tɛ sɔrɔli kɛ dɛ Ala ka du b'an ye an ka wuli ka Ala deli matigi an bɛ barika da i ye i ka kuma kosɔn i ka kuma ka don matigi a bɛ an kalan a b'an bilasira ka an labɛn walasa a k'an kɛ mɔgɔ cɛ ni muso jijalenw ye minnu bɛ kɛ i sago ye minnu b'i ka masaya faamu ani o faamunen kɔ i b'a fɛ ka baara min kɛ matigi olu n'o kɛ bi n b'a deli fɛ i ni senu k'an dɛmɛ an bɛɛ kelen-kelen ka kɛ ɲininikɛlaw ye an ka ɲinini in faamu matigi an caman bɛ girin na hamikow nɔfɛ an caman bɛ girin na diɲɛ nɔfɛ magokow nɔfɛ matigi a dɔrɔn an dɔw bɛ min ɲini an y'o sɔrɔ nka a taara ka kɛ dusukasi ye an ma ka kɛ bɔnɛ ye an ma sabu o tɛ Ala ka fɔlɔ ye matigi ka fɔlɔ an bɛɛ dɛmɛ k'a faamu ka jɛya an dusu la ani an k'a ɲini an kana sɛgɛn k'a ɲini an k'a ɲini fo k'an tɛgɛ d'a kan matigi an ka Ala ka masaya gundow ɲini k'a dɔn i nana o de di an ma i b'a fɛ an ka wuli matigi o de kosɔn i y'a dɔn ko an kelen tɛ se i ye ni senu di an ma a barika ye matigi an ye ko minnu kɛ dɔnbaliya kɔnɔ matigi n'olu kɔlɔlɔ b'an kan hali bi olu yafa an ma yafa an ma yafa an ma an dusu saniya
an ka ɲɛnɛmaya saniya matigi ne ma k'an ye an ka ɲinini kɛ ka sɔrɔli kɛ bonya ye ta ye Kirisa Yesu tɔgɔ la amina matigi Yesu Kirisa ka nɛɛma ni Ala ka kanuya ani ni senu ka jɛɲɔgɔnya ka kɛ aw bɛɛ fɛ amina bon dimanche a ye taa hɛrɛ la